CEDEAO be kan ka jira k'a fɔ k'u na dolari wari miliyari 1 fara ɲɔgɔn kan wasa fɛn min ye banbanci wale o na se ka kɛlɛ ka ban cogoya min na farafina sahara jamanaw la. O tɛmɛnin kɔfɛ bi don kunnafoni na fɛn min ye an ka bozow ye olu dana don gɛlɛya min ni u b'a sɔrɔ nin sanjinaba waati in na. Mali kɔfɛ kibaru la Senegali jamana la Macky Sall ale kɔni a jira k'a fɔ fɛn min ye sefa wari miliyari 10 bɔɲanko ko u n'o bila Senegali jamana ka bolo k'a ka kɛɲɛ ni maa minnu bɛ ka degun sɔrɔ sanjiko naba in na ni waati ninnu na. Nunu de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛ dɔ fara min ka ka di aw ma ni ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi araba ye muharam kalo tile 20 hijira sanba 1442 aw bisimila ɲɛta tv ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka bamanankan na. An bɛ bi don kunnafoni dayɛlɛ ni communiqué min ni a bɛ bɔ an ka jamana jagokɛlaw tɔgɔla soba la u ko u bɛ a jira maliden bɛɛ lajɛlen na kɛnɛkɛrɛnnenya la minnu ka baara ɲɛsinen bɛ jago ani sɔrɔ bosoli ma ko ka kɛɲɛ ni sɔrɔ yiriwali siraw kɔni dayɛlɛli an ka jamana kɔnɔ fɛn min ye an ka jamana jagokɛlaw ka soba u ye a ɲini malidenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ u bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔw bila sen kan wasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ka ɲɛsin cakɛla minnu ni olu ka baara u ye dekun sɔrɔ la coronavirus bana in kɔni waatiw kɔnɔna la u ye a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni a bɛna kɛ Bamakɔ yan fo ka taa se an ka jamana faaba caman na hukumu kɔnɔna la u ye a ɲini malidenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ka baara bɛnnen bɛ jago ani sɔrɔ bosoliw ma k'a fɔ ko ni nin ma kofɔlen ninnu sera u ma u k'u jija ka baara nɔgɔya u ma ni ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen diw ma wasa fɛn min ye an ka sɔrɔ bosoli ana se ka yiriwa cogoya min na coronavirus bana in kɔni tɛmɛnen kɔfɛ bolonɔbila kɛlɛmasɛbɛn na Bamakɔ yan septembre kalo tile 7 san 2020 a kɛra maa min fɛ o ye Sheikh Umar Kamara ye. An bɔra k'a fɔ cogoya min na sisan bakurubaw la fɛn min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u ko u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wasa fɛn min ye dolari wari miliyari 1 bɔɲanko ka se ka o fara ɲɔgɔn kan teliya la ka se ka kɛlɛ kɛ wasa min ye banbanci wale ana se ka kɛlɛ ka ban cogoya min na farafina sahara jamanaw la hukumu kɔnɔna la u ko ko u bɛna ni nafolo caman in kɔni ta ka se ka kɛ dɛmɛ ye ka don farafina ma wasa fɛn min ye banbanci wale ana se ka kɛlɛ ka ban cogoya min na CEDEAO maaw yɛrɛ ye a ɲini diɲɛ seleke naani ka bolodiɲama jɛkuluba fɛ ni a lakodɔnnen bɛ Nations Unies na tubabukan na k'a fɔ halisa ko k'u bolo di Mali jamana ma wasa fɛn min ye bɛn ani basigi o na se ka sabati cogoya min na Abdou Ouattara. Farafina kilebiyanfanw ka faraɲɔgɔn ka kuluba min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO olu ye sigi dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen Burkina Faaba la n'o ye Wagadugu ye sigi in yɛrɛ kɔnɔna na jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw nana yira k'a fɔ ko dolari wari miliyari 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen u bɛna o de laɲini san 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na walasa min ye mamurucilenw kɛlɛli ye o ka se ka sabati farafina cɛncɛn fo ka jamana 5 yɛrɛ kɔnɔna na ni waleya ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye dɛbɛ bɛna ta ka don kɛlɛkɛjɛkulu tɔnba minnu bɛ n'a bɛ wele ko G5 Sahel fo ka taa se force multinationale mixte du bassin du lac Tchad n'o yɛrɛ ye CEDEAO jamanaw ka faraɲɔgɔn kan kulu min bɛ n'olu ye kɛlɛkɛcɛw bɔ walasa Tchad yɛrɛ babolo kan la mamurutilen minnu bɛ kɛlɛ ka se ka ta ka ɲɛsin olu ma o waleya ninnu fana bɛna bila sen kan ni miliyari 4 in kɔnɔna na jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la yira k'a fɔ ko maa dɔw tun bɛ k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ kɔni ko a fatura ka sabu kɔni kɛ ko CEDEAO tɛ ka se ka nɔbɔ Bamacu yɛrɛ kɛlɛli la sigi yɛrɛ kɔnɔna na Niger jamana ɲɛmaa n'o ye Mamadu Isufu ye ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko CEDEAO masa ka sabu kɔni kɛ olu bɛna wulikajɔ bila sen kan cogoya bɛɛ lajɛlen na min ye mamurutilenw kɛlɛli ye o ka se ka lafasa ka sanga ni waleya nin ye CEDEAO yɛrɛ jɛkulu tɔnba dɔ bɛ yen o ɲɛmaa n'o ye Jean-Claude Buru ye ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ ko dantɛmɛwale min kɛra ka ɲɛsin maaw ma o tali kɛ dantɛmɛwale 2000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la a kɛra sababu ye maa 101 ani maa 500 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko fatura maa caman kɔni olu jogira maa miliyɔn caman fana o bɔra o sigiyɔrɔ la min ye sɔrɔ yɛrɛ ye o fana nagasira kosɛbɛ nin waleya jugu ninnu fana kɛra sababu ye ka kabilaw yɛrɛ dama yɛrɛ bila ɲɔgɔn na farafina cɛcɛ fo ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na o de kɔni kɛra sababu ye o ko olu b'a ɲini diɲɛ setigi jamanabaw fɛ fo ka taa se diɲɛ setigi naani jɛtɔnba min ka koɲa bɛlɛn bɛ nafolo ko ma n'an b'a wele ko FMI fo ka taa se Banque mondiale ma u ka dɛmɛ ta k'a don CEDEAO jɛkulu ninnu ma walasa min ye mamurutilenw kɛlɛli ye o waleya ninnu ka se ka lasabati.
Abi sanga jambo anw ka jamana la an ka bajeliba sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye anw ka bozow ye olu ka baara kɔni bɛnnen bɛ jɛgɛ mɔ kɔni ma o de hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye bozow dagayɔrɔ dɔ kɔni filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bajeliba tɛmɛsira min ni a filɛ Badilabugu an ka jama dalajɛ soba min ni a bɛ wele ko Palais de la Culture Amadu Ampateba ni yɛrɛ ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ fɛn min ye bozow ka nin sigiyɔrɔ in na du 121 bɔɲɔngo olu de bɛ a yɔrɔ la a bɛ ɲini kana se san 30 bɔɲɔngo ma gɛlɛya minnu ni bozo ninnu bɛ o sɔrɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanji ba na waati ninnu na Ibrahima Sɛnɛnta ni ale ye bozow ka ɲɛmaaba ye ale na ɲɛfɔli kɛ an ye Maimuna Kulibali ani a ka jatala Musa Jalo olu tun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ ka ɲɛmadaw seereya la. Bozow ni an k'u ma ko an ka jitigiw an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la yan nɔ olu dɔnnen don ni jɛgɛ mɔni Tileman fara samiya kan san kalo 12 bɛɛ lajɛlen na ni ne ye u ka baara ye yanda an ka sigili ye ne fɛ kana se ma a bɛ se san 30 ma bi parce que an sigira k'a sɔrɔ Musa mana fanga na an b'o sigi sen fɛ yan san tɔwɔra an bɛ kalo kisa min na san b'a sɔrɔ i yɛrɛ sigilen yɔrɔ min i sigi bɛ ji de kɔnɔ ji bɛ taa yɛlɛ fɔ nin titori in na yan san kisara ani kalo kisara mais ɲina mo sɔrɔ mais a bɛna dɛ mɔni ni an y'ale jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana nafa sɔrɔ sira ba dɔ don an ka ba joli ba ka da ale yɛrɛ tiɲɛni kan ni fɛn caman bɛ kɛ ba in yɛrɛ kɔnɔna la ni ma kofɔli ninnu u bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la ji yɛlɛn dɔ a bɛ gɛlɛya ba de la san parce que ji yɛlɛn dɔ foyi tɛ sɔrɔ o la fo n'a jɔra tuma min maa n'a jiginna parce que an bɛɛ b'a an bɛɛ ye danfɛn ne ye Ala fɛ ni ji bɛ jigin jɛgɛ bɛ koro mais ni ji bɛ walankata ta kɔni jɛgɛ de bɛ yɛrɛkɛ an ka baara kɔnɔna na gɛlɛya ji kɔnɔna na a gɛlɛya ka ca fɔ t'a ban ni jiri ninnu bila jiriw bɛ ba kɔnɔ jɛgɛ tɛ kɔnɔ ye k'a bɛ taa fan da jiri bolo la dɛ o jiriw dili duguma jɛgɛ de bɛ fan da o la jɛgɛ fan tɛ tɛmɛ tile mugan kan a bɛ tɔrɔ ka kɛ jɛgɛden ye n'a tɔrɔ ka kɛ jɛgɛden ye wa jɛgɛ yɛrɛ fankelen o fankelen a bɛ jɛgɛden min bɔ ali tɛbɛ yɛrɛ min n'o ka an b'a fɔ o ma jɛgɛ yɛrɛ mara duman na a kelen fa tɔrɔlen a bɛ min bɔ a bɛ den 300 bɔ n bɛ ɲininka Ala kama n'o ye tanbɔ yɔrɔ jɛgɛ bɛ ban wa nka mun b'a ban sisan ni ji ko wa sisan barasi mana wuli ka ji sama ka barisa i b'a sɔrɔ jɛgɛ fan o jɛgɛ fan bɛ nin jiri in jura o bɛɛ bɛ bila tile la a bɛɛ bɛ ja o y'o ka ko bannen ye daraki bɛ baara min kɛ ba kɔnɔ n'i y'a fɔ aw t'a fɔ a ma a ka bɔ a ka hakili ma an filɛ sisan an bɛ so dɔ anw yɛrɛ bɛ so dɔ so min ka d'a ye ka don a kɔnɔ o ɲɔgɔn so de bɛ jɛgɛw bolo ji kɔnɔ y'a dɔn ka bɔ hakili ma dɛ han anw de bɛ jigin o na k'a tunu o na k'a ye ka jɛgɛ ye nin jɛgɛ in bɛ farawo kɔnɔ farawo de don a bɛ farawo o n'o y'u ka faraso ye a b'o kɔnɔ an kan k'a sɔrɔ cogo min na an b'o fiyɛ tigɛ n'an bɔra an b'o fiyɛ tigɛ n'an y'an ka dabali siri an b'an ka na sɔrɔ a la olu minnu bɛ yen nɔ sanubɔ machine de bɛ kɛ sanubɔ se bɔgɔ min tigɛ tan dɔ o y'o bɔgɔ kɛ k'o dingɛ bɛɛ datugu fɛn min b'o kɔnɔ o sara fɛn wɛrɛ tɛ don o kɔnɔ bilen sanubɔ machine bɛ ten o filanan fana ko e bɛ fɛn min kɛ jira ni y'u gɛn min kɛ ka bɔ n'o tɛ ni n'a bɛ se ka don kunu kɔnɔ n b'i don kunu kɔnɔ ka t'i don a kan k'a jiri la i b'a fɔ k'i kɛmɛ gaziwali bɔ baji in bɛɛ kan a bɛ ye tulu ye migo kɔni kuma t'a la olu b'o datugu ten ka taa olu mɔgɔ tɛ maa yɛrɛ ka nafa la n y'o fɔ don min na o de kosɔn ko n'an y'a lase a tɛ se k'a fɔ a bɛ siran a ɲɛ ne dun tɛ siran a kɔ ɲɛ. ba joli ba ni ale ye an ka ba belebele in ye fɛn caman bɛ sɔrɔ an ka ba in kɔnɔna la minnu ni olu bɛ se ka kɛ an ka jamana yɛrɛ nafa sɔrɔ sira caman ye. anw yuru minnu bɛ jira k'an bɛ mɔni kɛ jira an bɛ jɛgɛ minɛ jira tant que f'an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka ɲɔgɔn ka kumakan labato ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o jamana in na Ala bɛ sara ma taa fɔ a tɛ kɛ dɛ nka Ala bɛ sara nka n'an ye tiɲɛ ye don o don an bɛ tiɲɛ dɛmɛ koyi hali bi an ma se tiɲɛ dɛmɛ nka an bɛ k'an sɛnsɛn ka taa n'an sera don o don taali don n'an sera an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Ala sago a sago n'o tɛ fɛn t'a ɲɛ baji kɔni tiɲɛni ani baji kɔni masiba sisan fɛn t'a ɲɛ dɛ faama tɛ dɛ faamaw don. o de kɔnɔna la a bɛ ɲini maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ an ka waso don an ka nin ba belebele in na sabu ɲɛnɛmaya tɛ se ka taa togoya si la ni ji tɛ.
An bɛ Ala subahanahu wa taala deli ji barikama ani a nafama a ko kɛ nɛɛma ye anw ka jamana kan. O tɛmɛnen kɔfɛ kunu an tun ye a fɔ ɲɛna ni ye jɛkuluba ye anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma mouvement populaire du 4 septembre. Olu ye sigi ka jɔba dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a bɛ fɔ a ma ko meeting tubabukan na walasa ka se k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin anw ka faamaw ma. O ye a kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o bɛ anw ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tamasere ni a bɛ fɔ a ma ko boulevard de l'indépendance. U kɔni ye a jira k'a fɔ k'olu ka nin wulikajɔba in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye k'a jira an ka lakana sabatibaw la k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ u kɔ fɛn min ye jamana lakana ani a basigili kɔni baaraw ye. U ye a jira k'a fɔ se min bɛ anw ye o de ye ka bɔ ni ka jiru la k'a fɔ an n'u dusukun bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa an b'u kɔ fɔ ka taa se an ye se sɔrɔ jugu kan waati min na. Sumu Yatara. Jɛkulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma mouvement du 4 septembre olu maaw kɔni ye wele bila maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kunungo boulevard yɛrɛ sanfɛla la. Laɲini kelen pe de kun bɛ ni jɛkulu in na u ka maa weletaw kɔni ɲɛkɔrɔ o de ye k'an ka dɛmɛ don an ka finitigilakaw ma minnu bala k'an ka jamana kɔni bɔ banbaacimaw bolo kɔnɔ jamana camancɛ bolo fo ka taa se a kɔrɔfɛ fan ma ani tuguni ko mun ye an ka camancɛ fanga ye k'a ka di an ka finitigilakaw ma ko sabula finitigilakaw de bɛ se ka an bɔ dingɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko kabini u ye dansigi Elhaji Ibrahim Bubakar ka fanga la kabini ukutu kalo tile 18 ko ni finitigila ka kɔfɔlen ninnu k'u sera ka dansigi fana banbacima caman na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔfɛn fan fɛ ko kɔrɔ b'a jira ko ninnu de bɛna se ka an bɔ nɔgɔ kɔnɔ na ko n'i y'a da olu kɔni ka yeta n'u ka jateminɛw kɔni ma ko fanga k'a ka to finitigilaka ninnu kɔni bolo ni welekan kɔni bilalen kun do ka taa maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kunungo kabini nɛgɛ kanɲɛ 14 waati M4 mɔgɔw kɔni fɛ wa a kɛnɛ kɔfɔlen kan maa caman kun kɛnɛ do ka sɛbɛn u ka sɛbɛn kan k'u bɛ armée Mali kɔni nɔfɛ wa k'u fana bɛ finitigilakaw ka jɛkulu mun kɔni danga sigi Ibrahim Bubakar ka fanga la n'an b'a fɔ ma ko CNSP ma k'olu b'olu kɔ a kɛnɛ kan M4 maa ɲɛmaa dɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Seydou Umar Traoré ale ye laseliw kɔni daminɛ ale ko k'ale dalen do finitigilakaw la sabula ko kalo kelen furacɛ kɔnɔna na k'u ye nɔ caman bɔ nɔ mun b'a jira k'a fɔ maa ka danaya kan ka sigi u kan k'ale k'a da ko maa dɔw kɔni kun taara ni wari ka t'u dogo k'u bɛ wari di ni finitigilaka kɔfɔlen ninnu ma k'u y'o mɔgɔ kɔfɔlen ninnu ka wari kɔni lasegin k'o bɛɛ bɛ danaya kɔni sinsin ka taa ale yɛrɛ yɔrɔ la Alassane Tangara ale fana ye M4 cɛden ye ale ye laseliw fana kɛ a ko Mali kɔni an bɛ donni mun na ko a sɛgɛnna ko kabini y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka na se an bɛ donni mun na ko jamana ɲɛmaa 5 k'olu de kɔni tɛmɛna ni jamana in maa ɲɛmaaya la nka k'o bɛɛ n'a ta diɲɛ maa don o don maliyɛndenw ɲɛji kɔni bala ka kɛ joli ye k'ale k'a jateminɛw na ko wagatini minnu kɔnɔna na n'o bɛ bɛn camancɛ fanga wagatini ma ko finitigilakaw kɔni ye mara kɛ ko u mara ninnu kɔni de ɲɛna ko ko jamana maa ɲɛmaa tɔ ninnu bɛ ka fanga kɔni bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ko wa ko cɛkɔrɔba ninnu dɔrɔn de bala ka to an ka jamana minisiri ɲɛmaayaw kunna ko kabini san 1991 waati ko kɔrɔ b'a jira k'a fɔ jamana in tala ka bɔ nɔgɔ la k'a sera an ka denmisɛnninw ta ko k'u bila jamana maa ɲɛmaaya la ko n'o kɛra ko bɛɛ b'i ta fan dɔn ale fana y'a a tigɛ kɔrɔta k'a jira k'a fɔ ale bɛ finitigilaka ninnu kɔ a ka kuma ɲɔngirili la k'olu ka to camancɛ fanga kunna ka kɛ ni jamana yɛrɛ bɛ waati min kɔnɔ fɛn min kɔni ye an ka jamana camancɛ marabolo la mɔbitikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigikafɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ bilala sen kan sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 5 in yɛrɛ la walasa ka se ka malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina falen-falenw kɛ fɛn min ye camancɛ fanga a baaraw na se ka taa taabolo min kan an ka jamana kɔnɔ ni kɔni ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ fɛn min ye nin kɛnɛba min sigira mɔbitikaw fɛ yen nɔ a ɲɛmaya kun bɛ fɛn min ye général de brigade Abdoulaye Cissé bolo a kɔnna baaraba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ ka fɔ ma ko assise nationale walasa maliden bɛɛ lajɛlen hakilina o ka se ka dɔn camancɛ fanga ka bila sen kan jamana in bɛn ani a basigi a bɛ sabati cogoya min na Abdou Watara Mali camancɛ marabolo duruna min bɛ n'a bɛ wele ko Mopti a yirala k'a fɔ sigi dɔ kɔni kɛra ni Mopti yɛrɛ marabolo ɲɛmaa n'o ye gouverneur ale ka yamaruya yɛrɛ kɔnɔna na ka sabu kɔni kɛ finitigilaka minnu kelen bɛ ka fanga ta n'an b'u wele bakuruba la ko CNSP olu kɔni y'a laɲini k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka lamɛn hakilina ni laɲini min bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka se k'i ta fɔ camancɛ faga yɛrɛ sigili baaraw ka se ka bila sen kan o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye Mopti marabolo yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko o sigi in kɔni kɛra bɛn ani basigi kɔnɔna na ka sabu kɔni kɛ da nana don waleya minnu na
o bɛ tali kɛ waleya girimanbaw kan minnu bɛ tali yɛrɛ kɛ transition in bɛna kɛ kɛcogoya minnu na bolofara minnu kan ka bɔ a la o bɛna taa cogoya minnu na ale ni jɛkulu min bɛna sigi camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna na o bɛna sigi cogoya minnu na ale ni sariya sɛbɛn minnu kan ka ta walasa camancɛ fanga in ka se ka kɛ camancɛ fanga basigilen ɲɛfɔli kɛra o bɛɛ lajɛlen kan wa tɛmɛnen kɔfɛ u ye ɲɛfɔli fana kɛ gɛlɛyaba min yɛrɛ bilen bɛ Mopti marabolo yɛrɛ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ lakanabaliya yɛrɛ la fɛɛrɛ ka se ka ɲini walasa lakana ka se ka sabati yɔrɔ kɔfɔlen in na fo ka taa se laɲini min bɛ Mopti yɛrɛ marabolo maaw yɛrɛ la camancɛ fanga in kan ka kɛ kɛcogoya minnu na da nana don o bɛɛ lajɛlen na ka o ɲɛfɔ Mopti yɛrɛ kɔnɔna na laɲini minnu kɛra a kɛra Mopti yɛrɛ sigibaa bɛɛ lajɛlen ka yamaruya yɛrɛ kɔnɔna na barisa bɛɛ lajɛlen ka i fɛlata kɔni fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye Mali bɛ se ka jɔ u kɔni ye ɲɛfɔli kɛ fana k'a fɔ ko sigikafɔ min kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ wele ko dialogue national inclusive fo ka taa se ɲɔgɔn lamɛnli minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko conférence d'entente nationale u ko o sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen ka ta k'olu sɛgɛsɛgɛ olu kɔnɔna na hakilina minnu mana sɔrɔ n'o bɛ se ka kɛ sababa ye camancɛ fanga ma olu fana ka ta olu ka se k'a labara ale ni ɲina kana kɛ maaw kɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ dugu kɔnɔna na sanga ani waati fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka ta ka bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye politiki sira yɛrɛ nasira fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ani ka bɔ da kelen fɛ a yirala k'a fɔ camancɛ fanga in kan ka daminɛ nka a tɛmɛ o kan ka kɛ sababu ye Mali kura o baaraw ka se ka daminɛ ka bila sen kan an ka jamana kɔnɔna na walasa min ye jamanadenw ale ni jamana marabaaw danaya ka se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ o fana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn i ni hakɛ min ka kan ale ni min wajibiyalen don i kan baara yɛrɛ la i ni min ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka o kɛ n'o o waleya ninnu bilala sen kan Mali bɛ se ka kɛ Mali kura ye bɛn ani basigi ani kolosuma o bɛ se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ nin kɔni ye kunnafoniyaw ye minnu kɔni sɔrɔla ka bɔ Mopti maaw ka sigikafɔ yɛrɛ kɔnɔna na min kɔni kɛra u ka marabolo ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛna n'o y'u ka gouverneur ye an nan to Mopti kaw fɛ k'an kunda farafina ani diɲɛ fantɔw kunnafoni kan an ye a jiraw la bakurubaw la k'a fɔ fɛn min ye Senegal jamana la ni waati in na ji nata barika ka bon a bɛ ka kɛ sababu ye ka dekun caman se Senegalikaw ma hukumu kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa Macky Sall ale ye fɛɛrɛ kɛ ka dɛmɛ ta ni ka don Senegalikaw ma a bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 10 bɔɲɔgɔnko la. Mauritanie marabolo min bɛ ni ani Mali yɛrɛ bɛ dancɛ bɔ n'a bɛ wele ko Delbaguru a yirala k'a fɔ ko o kɔrɔyanfan kɔni fɛ sanji kɔni nana a kɛra sababu ye k'u ka sigida caman kɔni sigili la gɛlɛya k'a sabu kɔni kɛ ni waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye lakɔlidenw yɛrɛ bɛ kalan yɛrɛ kɛ so min na o caman bɛ ji kɔni dora a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a kɛra sababu ye kalanw yɛrɛ bɔra a ma barisa a yirala k'a fɔ ko kalan caman yɛrɛ kɔni tun daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu yɛrɛ la nka sanjiba min kɔni nana a kɛra sababu ye ka ji walankata ka taa ni marabolo kilancɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka a yirala k'a fɔ ko ji ye dadigi kɛ maaw la maa minnu yɛrɛ bɛ ni seba tɛ olu kɔni ye o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye wulikajɔ kɔni kelen bɛ jamana marabaaw fɛ walasa u ka se ka kunbɛ cogoya ɲuman yɛrɛ sɔrɔ ni ji kofɔlen in na nka dabalibanko yɛrɛ kɔni kɛra min ye u y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ji yɛrɛ sama ka bɔ maaw yɛrɛ kan o fɛɛrɛ ninnu ma kɛ fɛɛrɛ jolen ye Mauritaniekaw fɛ o de kɛlen bɛ sababu ye ka baara yɛrɛ gɛlɛya u bolo Mauritanie jamana marabaaw kɔni ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ maa kɔni ma fatu ni waleya in kɔni na n'o ye ji kasara kɔni ye nka kalanso 11 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ yen kalan kɔni tɛ ka se ka ko o kɔnɔ cogoya si la o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye u ka marabolo wɛrɛ bɛ yen n'o bɛ wele ko Adelbaguru u kɔni ye maa caman kɔni bɔ o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na ka taa olu kɔni lasago yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ji kɔni kana se u ma nka fɛɛrɛw kɔni bɛ ka bila u fɛ sanga ani waati min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u bɛ se ka ji ninnu kɔni sama ka bɔ walasa maaw ka se ka segin ka na u ka cɛw yɛrɛ kɛ. Chad jamana kɔnɔna la u ka cakɛda min n'a bɛ fɔ ma ko Haute Autorité des Médias Audiovisuels ni ale kɔni ka baaraw ɲɛsinnen don u ka kunnafonidilaw ka baaraw jateminɛli ni a sɛgɛsɛgɛli la olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka journal so 12 bɔɲɔgɔnko ye ko olu de kɔni ka baaraw ɲɔngirilen don fɔlɔ fo kalo 3 bɔɲɔgɔnko barisa u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni tɛ sariya kɔnɔna la nin cakɛda kofɔlen kɔni ye hakililajigi kɛ u ka jamana sariya dɔ de la mun yɛrɛ sigira sen kan san 2018 wagatiw ni o b'a yira k'a fɔ ko kunnafonidiyɔrɔ fɛn fɛn bɛ u ka jamana kɔnɔna la ko kɔni kan ka directeur de publication dɔ de sɔrɔ o ni rédacteur en chef dɔ minnu yɛrɛ kalannen kɔni don kunnafonidi sira yɛrɛ fɛ ko wa k'u ka diplôme bɛɛ lajɛlen fitinin kɔni kan ka kɛ san 3 bagi kɔfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko licence wa a yirala k'a fɔ ko nin kalo 3 kɔni kɔnɔna la ni nin kunnafoni yɔrɔ minnu ka baaraw ɲɔngiri la k'u kan k'u jijɔ o kɔnɔna la ko k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka kɛ sariya kɔnɔ ko sinon ko n'o kalo 3 kɔni fana tɛmɛna ko ɲangini wɛrɛw bɛ taa ka olu sɛgɛrɛ jɛkulu min bɛ Chad jamana kɔnɔ n'o sigilen don u ka adamadenyaw hakɛ sabatili la ale ɲɛmaaba n'a bɛ fɔ ale ma ko Max Laungar ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin baara min na u ka jamana kɔnɔ ko nin kɔni ye maloyala ko de ye k'u ka hama n'ale yɛrɛ kɔni sigilen don kunnafonidilaw yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛli la ko kɔni kan ka wagati di kunnafonidilaw ma u bɛ se k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ni sariya bɛn cogo min na ko kalo 3 in kɔni ka dɔgɔ ko olu kɔni tɛ jɛnɛ ko wa ko nin kɔni b'a yira k'a fɔ de ko sariya tɛ olu ka jamana kɔnɔna la
kunnafoni di yɔrɔ minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ n'olu kɔni ka baaraw ɲangira o dɔ bɛ tali kɛ haut-parleur baromètre suggestion potentiel fo ka taa se lalakum ma o tɛmɛnen kɔfɛ u ka kunnafoni di yɔrɔ minnu bɛ ni olu kɔni bɛ arabukan de fɔ n'olu yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲangira o bɛ tali kɛ Chad Aliyanna Al-Nada Shaba Chad Al-Kabar Al-Ayan Al-Haya Oni Hatiyad a kɔni yirala k'a fɔ ko kabini san 1990 ko fɛn min ye kunnafoni di yɔrɔw ye ko kɔni cayara kosɛbɛ Chad jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye radio privé 60 bɔɲɔgɔnko ye ko de bɛ u ka jamana kɔnɔ fo ka taa se téléso privé 5 bɔɲɔgɔnko ma jɛkulu minnu bɛ Chad yɛrɛ kɔnɔna la n'u kɔni sigilen don adamadenya hakɛw sabatili la olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini Idriss Déby Itno nana olu ka jamana kɔnɔ k'a kɔni bɛ ka dantɛmɛ waleya dɔw ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Niger jamana kunnafoniw na sanji kasara o kɔni kɛra olu ka yɔrɔ kofulen na kɛrɛnkɛrɛnɲɛna mun kɔni ye jizo ye o donna maa caman ka denbaya kɔnɔna na o waleya in kɛra Niger faaba yɛrɛ kɔnɔna na n'an b'a fɔ ma ko ɲamɛ ji ye kasara kɛ dugu mun na o bɛ tali kɛ u ka sigida min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ma ko Sanga Lamordi fo ka taa se Nogarma olu n'u u kɛrɛfɛlaw a jirala k'a fɔ ɛri 48 kɔnɔna na mɔgɔ caman kɔni olu ka du minan bɛɛ kɔni fɔra ji sanfɛla la maa dɔ bɛ Sanga quartier kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ k'ale sigilen don nin yɔrɔ in na kabini san 1974 k'ale ma deli ka ji kelen ka tiɲɛni kɛ ale ka du kɔnɔ wa jango ɛri 2 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn na ko ji taara ni ale ka du minan bɛɛ Aliza Abudu ale fana y'a jira k'a fɔ ale san 60 de ye nin ye ale sigilen don ni quartier kɔnɔna na ji ma deli ka se ni hakɛ ma fɔlɔ jango ka bali ka ji yɛlɛ tan nɔ ɛri 5 kɔnɔna na ale yɛrɛ ka du kɔnɔna na hali bi maa caman olu kɔni y'u ka hakilina di ni jiko in kan dɔw yɛrɛ ko ka kabini olu kɔni bangena Niger dugukolo kan olu ma deli ka ji ye ka yɛlɛ tan cogo la jango ka ni tiɲɛni modeli kɛ fɔlɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye u ka jamana ɲɛma Mahamadu Yusufu ale y'a kunda ni quartier kofulen ninnu kan yasa ka taa ŋaniya jira ta k'u sɛgɛrɛ k'a jiru la fɔla ka ale b'u nɔfɛ k'u kana bila u kunkolo la k'u b'u kelenna ni degun kɔnɔna na a ko fɛɛrɛ dɔw bɛna bila sen kan mun bɛ tali kɛ dumuni n'o de ka gɛlɛ fo ka taa se ji ani finiko ma yasa maa minnu bɛ n'olu ka denbayaw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ni ji kasara in na o bɛ se ka u ɲɔngiriyɔrɔ sɔrɔ Abdurahman ale ko mun ye ale yɛrɛ dabaliya ban ni ji kasara in na k'o ye olu yɛrɛ ka quartier yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso ye ko ji kɛra ka tiɲɛni kɛ ko maaw tun bɛ yen nɔ mɔgɔ minnu operelen don ko ji donna u bɛɛ lajɛlen kan ko fo i ɲɛ ka opération minɛnw yɛrɛ fugolen ji sanfɛ k'o ye dabalibanko ye kabini lundi dɔ fo an bɛ donni mun na u ye sa 5 bɔɲɔnko de kɔni faga mɔgɔ ka du kɔnɔ san mulu tun bɛ ji yɛrɛ cɛ la. Senegal jamana kunnafoniyaw la ka kɛ ni ji kasara mun kɛra u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka jamana ɲɛma Macky Sall ale ye kunnafoniyaw di k'a fɔ a bɛna sefa wari miliyari 10 bɔɲɔnko bila sen kan yasa maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kasaraw sɔrɔ u bɛ se k'a dɛmɛ cogoya min na ani ka fara maaw kan maa minnu ka baara kɔni bɛnnen don ka dɛmɛ don ni maa kofulen ninnu yɛrɛ ma o kunnafoniya kɔni carilen mun ye Senegal jamanadenw ye ani fanga sinamatɔ jɛkulu maa ɲɛmaw olu kɔni bɔra ni ka ni miliyari 10 kɔni lagosi u y'a jira k'a fɔ ko san o san ko ji kasara bɛ kɛ Senegal kɔnɔna na ko Macky Sall bɛ warini dɔ bɔ k'a di ko yɛrɛ a k'o kɛ k'a tɛ fɛɛrɛ ɲɛnama bila sen kan mun bɛ se ka olu kɔni kisi ni ji kasara in ma kununko tarata don ka kɛ ni o laɲini bɛɛ lajɛlen ye Macky Sall n'a ka minisiriw ye sigi kɛ a ko kabini san 2012 waati k'ale kun kelen don ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan mun b'a to ji kasara ninnu ni jizo bɛ se ka kunbɛn cogoya min na ko munna ko fɛɛrɛ ninnu tala ka continuer Senegal kɔnɔna na k'u k'u jija u ko fɛɛrɛ ninnu bila sen kan ko bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ se ka kisi cogoya min na ka bɔ ji kɔlɔlɔ yɛrɛ tɔɔrɔ ma wa k'ale b'a ɲini a ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Senegal jamanadenw ye k'u ka yɛlɛma don u yɛrɛ ka baarakɛbolo la ani u maracogo la u ka sigidaw kɔnɔna na ko sabula ni wagati in na ko yɛlɛma de donnen don wagati ko la ko n'an b'a fɔ ma ko dérèglement climatique k'a bɛ la ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamana caman ma mun tɛ Senegal yɛrɛ dɔrɔn ye ni miliyari 10 in na miliyari 3 o de bɛna tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ ji kasara ye maa bulu sɔrɔ miliyari 7 o bɛna di u ka sapeur pompier mɔgɔw ma ani u ka service d'assainissement mɔgɔw ma yasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na hakilila jigila kabini samiya donna fo ka taa se sisan ma maa 6 de fatura Senegalkaw fɛ yen nɔ ko sababuya kɛ ji kasara ye. Ni kunnafoniw bɛ dansigi aw ka bi dɔn kibaru la ɲɛta TV ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw ma halisa ka kɛɲɛ ni aw ka danaya ye ka anw sugandi ni ka anw kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an b'a ɲini Alahu subhanahu wa taala fɛ halisa anw ka jamana Ala ka kolo suma aw sɔgɔlen ka to ɲɛta TV la programme tɔw bɛ sen na.